Jamana faamaw ye wele min bila kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ma yaasa ka se ka dɛmɛ don kasarabaatɔw ma ji yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka kasara don maa minnu kun ɲɛna samiya waati la o wele o jaabira kɛnyɛrɛ ye baarakɛla minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CNPM na olu jɛra ka sefa wari miliyɔn 700 de kɛ ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka dɛmɛ don toga min na ni maa ninnu ma ka kɛɲɛ ni jamana ale ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ni den kɛrɛfɛ o kɛlɛli ye an ka Maliba kɔnɔ. SADEC n'o ye Salon des Arts du Design et de la Décoration n'o ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw olu tɔgɔla kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ senna ni waati na an ka jamana kɔnɔ kabi kununko fɛn min kɔni ye nin lajɛrɛ kofɔlen ye nin ye ale tako fɔlɔ ye ka se ka an ka seko ni dɔnko tigilamaw ka baara ta dala ni ka se ka sira kura dayɛlɛ u ye an bɛna o kunnafoniya fɛnɛ walawalaw ye bi kunnafoni ale kɛnɛ kan. Ni ne bi juma ale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi kunnafoni ale kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la a bɛ wagati bɔ sisan nɔ fɛn min ye jamana kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye olu bɛ ka jamana faamaw olu ka wele jaabi wele min tun bɛ tali kɛ ni u ka musaka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma jizo ale kɛra sababu ye ka se ka kasara don maa minnu kun o de kama u sera ka wari min fara ɲɔgɔn kan u ye o lajɛrɛ kunungo ni ka o di sɔrɔ ale ni musaka ko minisiri ma fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 700 ye nin kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ninnu jɛra ka o de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dɛmɛ ye ka di ni maa ninnu ma toga min na wari in yɛrɛ dili kɛnɛ kan fɛn min ye an ka kunnafoni ɲinina Modibo Kan Sidibe ale ni Musa Ɲanga olu tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. An ka jamana makobatigi minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw la olu ye wulikajɔw sabati walasa weleweleda min kɛra an ka jamana kuntigi fɛ n'o de ye ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kasaraw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ okumu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Chambre du Commerce du Mali Conseil national du patronat fo ka taa se APECAM ma olu bolo fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye ka wari kasapi n'o ye sefa wari miliyɔn 700 bɔ ɲɔgɔn ye k'o ta k'o di an ka minisiri mun ɲɛsinen don an ka sɔrɔ kow ma walasa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kasaraw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. Jamana kuntigi ye a ye gɛlɛya in ta ka k'a kungo ye cogoya mun na parce que nin ye maliden bɛɛ lajɛlen ni kungo ye mɔgɔ mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 di a la n ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ye donc directement anw kɔni chambre de commerce sera ka montant mun sɔrɔ pour le moment o ye nin ye 301 millions ye donc vraiment hali bi ni mɔgɔ min bɛ se ka dɔ di i bɛ se ka dɔ di hali bi. CNPM ye a ka cakɛda ninnu bɛɛ wele ka minisiri ka ciw f'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna ko an b'a dɔn k'a ma nɔgɔ mun n'a ta o ta misi bɛ joli ta yɔrɔ la ka nɔnɔ bɔ o la an sera ka miliyɔn 100 ni miliyɔn 50 ani miliyɔn 1 o valeur ani dɔn k'a fara ɲɔgɔn kan ka na bi ka na di ministre de l'économie et du financement k'a fɔ nin ye an ka dɛmɛ ye CNPM ka dɛmɛ don k'a di sinisiriw ma. Minisiri a ye foli tanu ta ka ɲɛsin ni jɛkulu ninnu maaw ma ka da u ka waleya kan a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ale jɔyɔrɔ ka bon fɛn min ye jamana ɲɛta ale sabatili la a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ maa minnu ye nin hakilinaw ta Conseil national du patronat ale ɲɛmaa filanan n'o ye Ibrahim Jawara ye ale y'a yira k'a fɔ dɛmɛw tɛna dan nin ma wulikajɔw sabatilen don fɛn min ye dɛmɛ wɛrɛw ye ka se k'olu ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma. N bɛ wele bila an ka commerçants bɛɛ ye patronat mɔgɔw bɛɛ ye k'a fɔ a ma datugu dɛ u bɛ se k'u ka contribution di hali bi u ka contribution lase patronat la an ka na se ministre des financements ka jamana dɛmɛ ka mɔgɔw min sɛgɛnna mɔgɔ min ka nafolo an'u ka so binani ko la walasa an ka se k'u dɛmɛ. Ni fara ɲɔgɔnkan kulu u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ dɛmɛw b'u bolo balo la ka ɲɛsin maa mun bɛ yen nɔ ni ji kasaraw sɔrɔ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka bolola baarakɛlaw olu ka seko ni dɔnko o kɛnɛ dɔ dayɛlɛla kununko CICB la n'o ye SADEC ye SADEC ale ye Salon des Arts du Design et de la Décoration nin baara in ale natɔ senna fo tile 4 yaasa ka se ka hakilina falen-falenw o kɛ ka caya an ka bolola baarakɛlaw olu ka seko ni dɔnko jirali kan fo ka taa se u ka baarakɛlaw olu jirali kan jamaw la nin ye nin baara in ale tako fɔlɔ ye a ɲɛmaaya o kun bɛ seko ani dɔnko minisiri bolo an ka kunnafoni ɲinina
ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. Sadeki ale ka laɲini fanba dɔ ye fɛn min ye ka baara ni k'o jidi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifi kunda walasa k'an ka bolola baarakɛlaw k'olu ka baaraw don ba la fɛn bɛ tali kɛ sokɔnɔna masiriw fo ka taa se minɛnmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sokɔnɔna ni ka a yanga bonya an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ o baara ninnu kɛ olu ka se ka lakodɔn ani fɛnɛ u ka se ka fɛn min ye hakili falen kɛ dɔnniya ale sira kan. Sadeki ale hakilina de ka se k'olu sabati a ka nin ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ. An ka ladala fɛn minnu bɛ yen k'olu bayɛlɛma walasa ani diɲɛ tagabolo kuraw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. Salon in yɛrɛ dabolo don o de kama quoi. Yana ka wuli réseau ka ubiyɛn k'a b'aw ɲɔgɔn ɲini cogoya wɛrɛ la donc aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen donc e bɛ gɛrɛ dɔ in na i b'a ɲininka bon e ka nin fɛn in ni ne mago bɛ ko dɔ la nin kɔnɔ ne bɛ se ka a da ɲɔgɔn ni a ɲumanlama sɔrɔ cogo di donc o tigi b'a kuma i fɛ a ka ɲi artisanw ma minnu an ka borola baarakɛlaw ma a ka ɲi jamana ma. Ɲɔgɔnnajɛ kofɔlen hukumu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ an ka minisiri mun ɲɛsinnen don seko ani dɔnko fo ka taa se yɔrɔ sahalenw olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ni hakilina ɲumanba ye min kan ka kɔkɔrɔma don. Donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ vraiment dɔnko bɛ anw fɛ yan dɔnniya bɛ anw fɛ yan Mali artisanw artistes designers a tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ se baara la donc comme a ɲɔgɔn kɛnɛ ma deli ka sigi nin ye k'a yira k'a fɔ sani aw ka taa ɲini yɔrɔ jan a bɛ yan nɔ a bɛ anw fɛ yan nɔ donc kɛnɛ in dabɔra o de kama pour que mɔgɔ minnu bɛ baara la a hukumu kɔnɔ u ka lakodɔn u adresse ka sɔrɔ mais surtout mɔgɔw ka da la k'a fɔ u mago bɛ fɛn o fɛn na a ma se u ka tagama jan kɛ a nɔfɛ a bɛ anw yɛrɛ fɛ yan donc b'a fɛ ka foli di kɛnɛ in sigibagaw ma mais surtout b'a fɛ k'a fɔ kɛnɛ in sigibagaw ye gouvernement ka soutien b'u ye. Sadeki labɛnkuluw y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la u bɛna wele bila an dafɛ jamana maaw ma walasa fɛn min ye dɔnko ani seko olu bɛ se ka tila ani ɲɔgɔn cɛ ani fɛnɛ an ka fɛn bayɛlɛmalenw an ka bolola baarakɛlaw fɛ fɛn bɛ tali kɛ masiriw la olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ yiriwali sira dɔ ye ani fɛnɛ ka jamanaw kala ɲɔgɔn na. An bɛ to Sadeki ale kɛnɛ kan anw ka kunnafoni ɲininaw Isa Sise ani Karifa Sidibe olu ye munumunu ka salo kɛ bi standu kɔrɔ yaasa ka se k'a dɔn an bɛ fɛn nasuguya jumɛnw sɔrɔ Sadeki ale kɛnɛ kan k'a fɔ la ko fɛn min ye sokɔnɔminɛnw ye finiw samaraw o ni a ɲɔgɔnna caman k'an bɛ olu de sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔtaw la. Sadeki tile filanan hukumu kɔnɔ maa caman wulila kokura ka t'u ɲɛ da nin so labɛnminɛ ninnu kan min kɛra sababu ye so masiriw caman k'u lakodɔn. Na salon na parce que an bɛ ka so de décorer donc an nana lajɛ an bɛ se ka modèle minnu sɔrɔ yan nɔ ani kɔni ye hakilina ɲuman ye an kɔni bolo parce que a b'a permettre an bɛ fɛn caman ye ɲɔgɔn fɛ peut-être ni ne kun ko ne bɛ to so ne bɛ taga ninnu bɛɛ ka yɔrɔw de la kelen nin b'a permettre u bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'u bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen na. N donnen fɔlɔ n ye fɛn caman ye n t'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ se ka dilan an fɛ yan an ka bololabaarakɛlaw fɛ vraiment an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka nin salon suguya ka encourager et puis minnu fana b'a baara kɛ k'u ka fɛnw bila ka fanga d'u ma et puis k'a bila en valeur. Nin ɲɔgɔn kunbɛn laɲini dɔ ye walasa so masiri minɛnw bɛɛ surunya a sanbagaw la ani fɛnɛ ka bolola baarakɛlaw ka seko ani dɔnko jira. Salon in kɔni a nafa ka bon a dabɔra de k'a fɔ an yɛrɛ bɛ fɛn min dilan an maliyɛnw ka fɛn minnu bɛ yan spécialement a bɛ Mali yɛrɛ ka produit dilannenw ye pour que k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ vraiment fɛn ɲumanw fana an b'a dilan quoi donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u kana an ka fɛnw encourager à ce travail là. Salon in participer la nisɔndiya min b'an na parce que salon in bɛ kɛnɛ dɔ dayɛlɛ an ye kɛnɛ min bɛ se ka to an b'a yira mɔgɔw la an bɛ baara suguya min kɛ fɛn suguya min b'an bolo donc comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ fɛn minnu bila yan nɔ maliyɛn caman bɛ yen minnu t'a dɔn. Nin ko in labɛnbagaw y'a jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔnnajɛ ka boloda so masiriw ni sokɔnɔminɛw kun kan min bɛ kɛ sababu ye ka danaya sinsin bolola baarakɛlaw ni sannikɛlaw cɛ. Donc an ka idée kun ye jumɛn ye c'est que ka mɔgɔw wele ka na u ka se ka o minɛn ninnu sɔrɔ yan nɔ sɔngɔ damatɛmɛja la fɛn caman b'a kɔnɔna na fɛn fɛn ye sokɔnɔna minɛn ye décoration ka daminɛ so jɔli la construction BTP minnu bɛ ingénieur minnu bɛ so jɔ ka na se so labɛnni ma fauteuil meuble tapis
ɲɛgɛn kɔnɔ minɛn cuisine kɔnɔ minɛn gabugu kɔnɔ minɛn fɛn fɛn mago bɛ se so mago bɛ se fɛn fɛn ma pour que ka so cɛ ɲa ka so bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman o bɛɛ bɛ sɔrɔ yan nɔ il faut que an ka a bila en avant an yɛrɛ maliyɛnw an bɛ baara mun kɛ an ka valeur don a la encore plus. Nin ɲɔgɔnnajɛ in bɛna to senna tile 4 kɔnɔ min kun bɛ cɛ dumasi don min bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka so masiri suguyaw yira. Kunnafoniya wɛrɛw nasira la farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ ka boloda an ka jamana kɔnɔna la n'o ye Coupe d'Afrique des Nations du Vovinam Viet Vodaw ye ale baara labɛnbaw olu ye kunnafoni ɲinilaw fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka kunnafoniya caman di u ma lajɛrɛ in ale kan toga min na u ka fɔla ko nin kɔni ye nin lajɛrɛba in ale tako 6nan de an ka jamana yɛrɛ ko nin ye ale siɲɛ 2nan de ka se ka a boloda ko ɲinata senfɛ fɛn min ye maa 200 ani kɔ ye ko olu de kan kana ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ in ale kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan Advance Tokola. Discipline min wele ko Vovinam Viet Vodaw ale wane wa kɛnɛba farafinagun kan o bolola nu an ka jamana kɔnɔ ka ta novembre kalo tile 18 ka taa bila tile 23 la san 2024 wala fa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin tolonkofɔlen kan ani a bɛna jamana 14 minnu kɔ da ɲɔgɔn na a ko ɲɛnabɔ jɛkulu ye kunnafonidilaw wele baara ɲuman don u bɛ n'u cɛsiri o cɛsiri de la bi na an b'u yɛrɛ ka logow kɔnɔ bi o b'a yira ko ministère associé len don a la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka foli bila jamana ɲɛmɔgɔ fana ye général d'armée Assimi Goïta a fana ka cɛsiri sababu de la a sɔnna ma k'a fɔ ko compétition in bɛ kɛ donc vraiment an b'a fo kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen fo. O tɛmɛnen kɔ Boubacar Diadji Sango n'ale ye ministère des sports maa ye wa commission d'organisation maa fɛnɛ don a fana ye ɲɛfɔli k'an ye a ka département jɔyɔrɔ kan. A fɔla ko jamana 11 bɛna Mali la yan o ye anw ka kunnawolo ko de o ye fierté ko de ye anw ma an b'a fɔ an ka dunanbaw ye an n'u ma se yan fɔlɔ k'u k'u bisimila Mali la jatigiya jamana de ye yan ye n'an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana de ye yan ye ministre tɔgɔ la ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'an ka dunanbaw kunbɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka na palais des sports la ka compétition lajɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka an ka cɛbɔw kɔkɔrɔma don pour que Mali ka se ka wuli ka jɔ ni jɔyɔrɔ belebeleba ye. Kunnafonidilaw ye ɲininkali tɛngu ko ɲɛnabɔlaw la u ye ɲininkali minnu jaabi nimisiwasa kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔni labɛnnen don ka nin tolonba in bisimila k'a yira maaw la fɛnɛ k'a fɔ ko labɛn gun ka fɔ ka taa se athlètes yɔrɔ jɔyɔrɔ ma Mali kɔni b'a seko n'a damɛra bɛɛ la cogo min na a bɛ se k'a ka jɔnjɔn to Mali la yan ka d'a kan tolon tɛmɛnen Mali de wulila k'i jɔ ni sebaga ye. CAN Maroc 2025 ɲɔgɔn senbɔw o tile 5nan ɲɔgɔn kunbɛw okumu kɔnɔna la fɛn min ye Burkina Faso ale ni Senegal olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an fɛ yan nɔ Mali la kunungo les Lions de la Teranga n'o ye Senegalkaw ye ko olu kɔni ye les étalons de Burkina Faso ci ni bikuru kelen ye Kajatu Bagayogo ale tun b'o fana kɛnɛ kan. Farafina wano ka kɛnɛba min bɛna ta kɛ Marocaw fɛ san 2025 a ɲɛbila dolantaw hukumu kɔnɔ tako 5nan kɛnɛ kan Burkina Faso ale ka dolantan min nana kɛ ba Maliba kɔnɔna na ale kun kɛlen don ka Senegal bisimila n'a ye ɲɔgɔn sɛnɛ ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko Senegal kun bɛ fɛ k'a ta juru sira ka d'a kan taali dolantan na ni hukumu kelen kɔnɔna na Burkina kɔni ye filanin bi kɛ Dakarkaw fɛ 1-1 yan'an ka se terrain kɔnɔna yɛrɛ la an b'a ye k'a fɔ ko tribune na wulikajɔ bonyana dɛmɛbaatɔ jɛkulu 2 fɛ n'o ye Burkinakaw ani Senegalɛw ye u kɔni ye mankan bɔ kosɛbɛ walasa k'u ka cɛden 11 sigiyɔrɔma tinti. O la terrain kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ tako fɔlɔ la bagabagaliw kɛ ɲɛkoba tɛna kɛ nka tako filanan na yɛlɛmaliw bɛ kɛ dɔ bɛ fara halisa wulikajɔw kan a bɛ ɲɛ Senegal bolo sanga 83 u bɛna celu sɔrɔ ka don u ka cɛ kura donnen fɛ n'o ye Muhammadu Abim Baki Jara ye o baaraw tɛmɛnen Burkina bɛ wulikajɔ kɛ cogo min na a bɛ se ka taali ta ɲɔgɔnna kɛ n'o ye ka celu jubɔ ndolantan kuncɛliw nka o tɛna se ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 1-0 ka taa Senegal kanu na o la conférence de presse kɛnɛ kan Senegal degeden karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko dolantan ye nafa bonya kama dɔ kun farala pression kan dolantan jɛkulu 2 bɛ fan fɛ o de la an ye dolantan ɲuman ye a ka celu kɔlɔsibaga fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ dolantan in kɔnɔna na Burkina degeden karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ conférence de presse kɛnɛ kan ko nimisaba de b'ale la ni dolantan in tɛmɛnen kɔ ka d'a kan u ye occasion minnu sɔrɔ dolantan in kɔnɔna na o tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka sebaga sɔrɔ walima a tiɲɛniba kun ka kɛ filanin bi ye i b'a fɔ taali dolantanw an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni sebaaya min sɔrɔlen filɛ Senegal fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ ka nin bakuruba L in jɔyɔrɔ fɔlɔ ta n'o yɛrɛ kun jɔyɔrɔ kun bɛ Burkina Faso bolo yanni dolantan kofɔlen cɛ.
kan Maroc 2025 ale kun kan halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ye ale ni Mozambique olu tun bɛ ɲɔgɔn na bi Maputo ɲɔgɔn kunbɛw ale tile duurunan o hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ se k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye samatasɛgɛw ye k'olu senna don kan Maroc 2025 o baaraw la barisa an gagnera Mozambique kan ni bikuru kelen ye Kamori Dumbuya ale kɛra sababu ye ka bi ɲumanba min don o la an b'a fɔ sa ko aigle ni ce u yɛrɛ ye an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoniw nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la aw kan bɛɛ dɔgɔkun nata Advance TV ale kunnafoniyaw kɛnɛ kan a ye to anw filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la ala ka Mali la kan